balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an b'a ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie la ani ka carrière musicale bi an ka wele sera belebele dɔ ma artiste don denmisɛnnin don il est très jeune sans plus tarder an bɛna kuma d'a yɛrɛ ma ko mɛn dan ye mɛn tigila ye a yɛrɛ k'a yɛrɛ présenter an na Anula waaw i bɛ se k'i yɛrɛ présenter an n'an filɛbagaw ma ok n bɛ se k'o kɛ donc n bɛ n filɛli jama bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ ka n filɛ yanni a ka se o yɔrɔ ma n bɛ foli da animatrices ma o diyara an ye parce que n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i b'a fɔ sababu ɲuman artiste i ye artiste ye mais dɔw de b'i labɔ o ye tiɲɛ ye aw filɛ ka min kɛ nin ye koba ye parce que bɛɛ tɛ se ka nin kɛ merci donc foli n kɛlen don ka foli d'aw ma dan tɛ foli min na ka ɲɛsin aw ma o diyara an ye i bɛ se k'i présenter an n'an filɛbagaw la n bɛ se ka n présenter i tɔgɔ n'i jamu bon n tɔgɔ Makan Tarawele donc mais mɔgɔw ko Mackenzie o y'a définition ye quoi Mackenzie Makan Tarawele di Mackenzie voilà d'accord Makan Tarawele e bɔra jɔni la bon ne bɔra Dumiya la i n'a fɔ n bamuso ɲɔkɔrɔ Dumiya n fakɛ Amadu Tarawele awɔ ka bɔ dugu jumɛn na bon ne an yɛrɛ ka sigiyɔrɔ fɔlɔ bɛnna yɔrɔ min ma o ye Baginda ni mais an to Baginda sisan an bɛ Darani Falani a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i n'a fɔ Muntugula ni tɛmɛna Muntugula na ka taa quoi awɔ voilà ok sisan Mackenzie yɔrɔ émission in i delila ka ko mɛn voix n ye émission nin ko mɛn i y'a ko mɛn i ye Mali kunnafoni ko mɛn n y'a ko mɛn o diyara an ye émission in ye baro kɛnɛ ye sisan Mackenzie est-ce que a ka famille la dɔnkilidala bɛ yan bon an ka famille na n bɛ se k'a fɔ n'a fɔ dɔnkilidala dɔ bɛ yen parce que u kun ko ko n tulomasama bɛ dɔnkili la ani fɛnɛ n fakɛ fɛnɛ donc o fɛnɛ kun bɛ balani fɔ kɛ tɛgɛla balani ko kun b'olu fɔ quoi awɔ i ma donc o de la i y'o mɛn min kɛ o diyara i ye ka don musique kɔnɔna na bon non ne ta to yen ne ta yɛrɛ min ye musique kanu de don dɔnkili yɛrɛ de diyara ne ni kun ye dɔnkili diyara i ni kun ye awɔ Mackenzie an bɛ se ka don i taara école la bon n ye dɔɔnin kɛ école la mais n ma bɛrɛ kɛ awɔ dɔɔnin ye jumɛn ye sisan ni kɔni ko dɔɔnin kɔni dɔɔnin dɔrɔn i ye dɔɔnin nɛgɛ ne ye dɔɔnin nɛgɛ ok voilà sisan album joli de b'i bolo sugu la bon n filɛ nin yɔrɔ min na sisan n ka album bɛ ka préparer mais a ma ban fɔlɔ quoi dɔnkiliw kɔni fɛnnen don u bɛɛ fɛnnen don mais a tɔ ye dɔrɔn album ka taa ka droit la u ka se k'u ka tampon sigi a kan dɔrɔn a banna ok voilà sisan o album in est-ce que an bɛ se ka a titre dɔ ani morceau joli b'a kɔnɔ bon morceau 8 de b'a kɔnɔ morceau a titre titre jumɛn d'a ma Komandi Fantana o de y'a titre o de y'a titre ya awɔ mun de la i y'o titre d'a ma de parce que album filɛ na n'o de ka kan quoi a n'o ka kan i bɛ se ka Komandi Fantana i bɛ se k'o dɔn a introduire an ye ka dɔ d'a la n bɛ se k'o kɛ o ka d'an ye o bɛ diya an ye kosɛbɛ Jaja Komandila Komandi Fantana Komandila Jaja Komandila Komandi Fantana Komandila Komandi Fantana Komandila Sigida Fantana Komandila Komandi Fantana Komandila Kariche Fantana Komandila Komandi Fantana Komandila Jamana Fantana Komandila ko ka ɲɛfɔ policier ko ka ɲɛfɔ juge ko ka ɲɛfɔ avocat ye sentan ni setigi mana kɛlɛ kɛ kɛlɛ bɛ ja ye setigi la ko kungɛ i ka se ye kɛlɛ bɛ goya sentani na ko kungɛ o ka sentanya mɔgɔ ka se ko dɔ la mangala ko e ka ɲi tɔnin to dɛ k'i tɔnin to juge jugu e k'i tɔnin to avocat jugu e k'i tɔnin to dɛ jamana marabaga jugu e k'i tɔnin to dɛ fasoden jugu e k'i tɔnin to dɛ
Allah. Donc dabaro dale. Ah, non jara. Voilà. Comment dit Fantana? Voilà. Mais ni dongli a inspiration nana ela chogodi. Bon, inspiration nana la tugumna. Dongli ko ga changwa. Awo. Parce que anga yoro la o muga do ga soci. Awo. Ko na ga misri. Donc ni ya fana gara o yi Fantana de ake quoi. Non te wartigi ga soci se ga misri quoi. Oui. Bon donc li inspiration nana to la. Donc o ko événement ni nkeli. Voilà. Ka ramassage ka la ka singa ke dongli te. Voilà. Donc ni agilna ne soro la. Awo. Mackenzie. E ka dongli, e ka musique c'est a style jumeni. Ibe reggae ke wa pe jumeni do. Bon, il filɛ ne ka kuma min fɔ. E b'a dɔn ne yɛrɛ filɛ ne ka musique filɛ nin ye. Danyɔrɔ t'a la quoi. I n'a fɔ danyɔrɔ tɛ ne yɛrɛ la parce que musique mana na cogo cogo la. I b'a ta. Ne b'a kɛ. N bɛ se ka rap kɛ. Mandeng fɛn ninnu n bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen kɔ. Ne yɛrɛ ka ko ye min ye dɔrɔn ni min diyara n ye dɔrɔn n b'o de kɛ. I b'o de kɛ. Mais Mandeng de ka di n ye. Mandeng de ka di ye. Voilà. Donc Mackenzie est général alors. Voilà. An b'a f'i ma ko tu es général. Voilà. I bɛ se ka dɔɔni kɛ a bɛɛ la. Voilà. C'est bien. O diyara n ye. Mackenzie. Donc album in mɔgɔ comment dire Fantana. O fɛn kɔnɔna na titre wɛrɛw ta fɛn wɛrɛw ta ko musique jumɛn de b'a kɔnɔ i ma o énumérer an ye dɛ. Bon musique caman de b'a kɔnɔ. I bɛ awɔ. Dɔɔni bɛ yen. Dɔɔni. O bɛ yen. Faso bɛ kasi la fɛnɛ o fɛnɛ bɛ yen. Je peux pas les trahir n tɛ n ka Ala janfa o fɛnɛ bɛ yen. Cɛba ɲɛngo ka bɔ n ka kɛnɛ kan o fɛnɛ bɛ yen. O laban i bɛ sɔn k'o dada cɛba ɲɛngo ka bɔ an ka kɛnɛ kan. Voilà. O ka di yɛrɛ. O ka di n ye. Cɛba ɲɛngo cɛba ɲɛngo i bɔ n ka kɛnɛ kan cɛba ɲɛngo i bɔ n ka kɛnɛ kan cɛba ɲɛngo i bɛ juguya min na masa Ala ɲɛman bɛɛ la cɛba ɲɛngo i bɛ hasidiya min na masa Ala ɲɛman bɛɛ la fɛn t'i fɛ o fɛn bɛ cɛnin fɛ masa Ala ɲɛman bɛɛ la fɛn t'i fɛ o fɛn bɛ dennin fɛ masa Ala ɲɛman bɛɛ la cɛba ɲɛngo i bɔ n ka kɛnɛ kan tubabu ɲɛtana ye farafin ye farafin ɲɛtana ye farafin ye ne baden n'an ma ɲɔgɔn minɛ kelen ma non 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 an tɛ taga ɲɛ kabini farafinna ɲɛtaga siri la tubabuw la jɔrɔ na ko farafin ɲinɛna kuranɛ kɔ farafin ɲinɛna kitabu kɔ farafin ɲinɛna taabolo kɔ farafin ɲinɛna danbew kɔ sigi ni farafinya tun ye ko lankolon ye bilali tun bɛ diɲɛ misiri fɔlɔ wele wa cogo si la non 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 cogo si la ne ma mɛn cogo si la non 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 cogo si la burukinabew cogo si la non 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 cogo si la ivoirien cogo si la non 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 cogo si la malien cogo si la non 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 cogo si la. Ni jara. Ni jara. Voilà. Mackenzie sisan i k'i fa tun bɛ balani fɔ. Awɔ. A ye miyankaw de ya. Non ne an tɛ miyanka ye. A ye bamananw de. Voilà an ye bamanan de. Bamanan. Voilà. Bamanankɛ i yɛrɛ bɛ balani fɔ a. Bon n tɛ balani fɔ. Mun na. Parce que balani filɛ o ma diya n ye quoi. O ma diya n ye quoi. Voilà. Mun de la balani ma diya e ye de. Non parce que i b'a dɔn musique yɛrɛ ye fɛn dɔ de ye. I n'a fɔ fɛn diɲɛlatigɛ fɛn foyi tɛ yen min tɛ jarabi ye. Ni jarabila min na diɲɛ kɔnɔ i b'o de ɲɛɲini k'o ɲɛ sɔrɔ. Awɔ. I ma ye. N'o tɛ balani kɔni a ma diya ne ni kun ye. A tɛ i n'a fɔ balani man di quoi. Parce que hali balani bɛ kɛ ne ka foli la mais balani fɔ a ma diya ne yɛrɛ ni kun ye. Ok. N y'a faamuya. Voilà. I tɛ instrument musical wɛrɛ fɔ a. Donc bon min yɛrɛ kɔni ka di n ye kɔni o ye piano de. Piano. Voilà. Mackenzie. O de ka di n ye. Mackenzie. Makan Traoré. Donc mun de la i surnom kɛ Mackenzie. Bon parce que n'i y'a jateminɛ n'i ko ko Makan n'i ko ko Mackenzie o de ka di quoi. Makan Traoré. Voilà. Donc Mackenzie. Voilà. Mɔgɔ b'a dɔn ko Traoré don wa. Bon n'i ye ɲininka. Ni fo k'i ɲininka. Mackenzie. Fo an k'i ɲininka o la. Voilà. Mackenzie. I ka musique dɔ la i ko i ka dɔnkili. Awɔ. Dɔɔni. Awɔ. I ka o dɔɔni. I bɛ se ka a fɔ an ye mun de la i ye a inspiration nana i la cogo di k'a fɔ ka dɔɔni in da.
bon expression nana cogo min na i y'a jateminɛ diɲɛlatigɛ min filɛ nin a ma nɔgɔn quoi i m'a faamu donc n yɛrɛ nana n sigi kan sanse musique la don min na n bɛ don a la a ko bɛ cogo min na donc n yɛrɛ nana ye ala barika la ko bɛ ka ɲɛ dɔɔni donc n fɛnɛ hakilina min sɔrɔ n ye n da ka miiri don na dɔrɔn donc n ko dɔɔni bɛ nɔ bɔ ko bɛɛ la dɔrɔn donc n y'o kɛ musique ye quoi d'accord voilà ok Mackenzie i ka musique daminɛna san jumɛn i yɛrɛ ye a kanu ka don musique la san jumɛn bon 2013 yɛrɛ 2013 de y'a daminɛ ko bi kɔni Mackenzie bɛna album bɔ a bɛna na voilà 2013 yɛrɛ la n ka musique yɛrɛ n yɛrɛ y'a kɛ sɛbɛ o waati de 2013 la awɔ sinon yanni 2013 ka se a tun ka di ye kosɛbɛ a kun ka di n ye parce que toujours an yɛrɛ ma ka dencɛnni yɛrɛ bɛ yan ma ka dencɛnni an kun bɛ bɔtikoloniw fɔ i ma ka to ka dɔnkiliniw dɔw dada quoi ne yɛrɛ tun bɛ radio koloniw branché parce que musow fɛn sugunin ninnu na quoi ah bon voilà ka sɔrɔ ka micro dɔ tun bɛ yen u tun b'o feere 250 donc n b'o san donc o y'a sɔrɔ n b'a ka dencɛnninw mɛn donc n bɛ to ka dɔnkili kuntanni dɔ dara la donc fo n nana tɔ la mɔgɔw ko n bɛ se ka kɛ ko n ka dɔnkili da daminɛ donc n y'a kɛ n sɛbɛ san voilà donc i ka o dɔnkili da daminɛni 2013 la ka na bila bi la i ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ a la bon musique kɔni gɛlɛya kɔni ka ca parce que n'i bɛ musique kɔnɔna na juguyaw ka bon o ye tiɲɛ dɔw b'i carré kɔnɔ u b'i neni cɛ bana baara bɛ ma fo ka ta kɛ ni dɔnkili kuntanda ye mais baara lankolon tɛ yen mais o ye hakilina bɛ minnu na kɛ parce que o ye hakilina ɲuman de ye baara lankolon tɛ yen voilà donc n'i bɛ kɔnɔ dɔw b'i ba neni mais o bɛrɛ b'u to i tulo kɛ tango ye donc i bɛ ka dɔnkili da i b'a ye minnu yɛrɛ y'i ba neni olu bɛ tila ka segin ka kule la quoi voilà ok donc i y'o gɛlɛyaw de sɔrɔ musique la voilà o gɛlɛya mais famille yɛrɛ kɔnɔna na i ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a non famille kɔnɔna na n ye gɛlɛya yɛrɛ sɔrɔ walayi parce que musique yɛrɛ a man di n fakɛ ye quoi a man di i fa ye mais e fa tun bɛ balan fɔ musique man d'a ye mais a bɛ kɛ cogo di diɲɛlatigɛ tɛ yan o don i ma awɔ ni min ye don min na o de don o y'o ye voilà mais e sera ka courage sɔrɔ cogo di ni gɛlɛya in bɛɛ kɔnɔna na ka avancer bon n ye courage sɔrɔ o ye n yɛrɛ ye quoi parce que n mago bɛ n ka fɛntigiya la o de kama n ye courage sɔrɔ a man di diɲɛ kɔnɔ a ka di n ka baara kɛ mɔgɔw kan ye i ka nɔ bɔ i ka baara voilà donc a ka di n ka baara kɛ mɔgɔw k'a ye cɛ Mackenzie non a filɛ nin ye donc n ka se ka n jɔ hali n denw ɲɛna don la ka a fɔ ne ye nin kɛ tan quoi voilà maintenant sisan a ka di i ka baara kɛ musique kɔnɔna na i ka baara kɛ a ka fɔ bɛɛ ka don n'a nataw la mɔgɔ ka kule de plus encore ko Mackenzie filɛ nin voilà maintenant ni o kɛra sisan o y'a sɔrɔ nafolo bɛ na ten ko n'o kɛra sisan ni nafolo cayala sisan e ka hakilinata ye jumɛn ye i n'a fɔ ko i bɛna projet jumɛnw de kɛ ok ka kuma diyara n ye bon ne ka projet fɔlɔ yɛrɛ ye min ye fɔlɔ parce que ne filɛ ne ye menuisier de ye e ye menuisier de ye waaw bravo voilà métier b'i la hein voilà parce que baara caman de bɛ na quoi donc il y a 12 métiers 13 valeurs 12 métiers 13 valeurs parce que buguso fana bɛ yen buguso paye fo binw bɛ k'a la mɔgɔw b'a kɛ étage sanfɛla na donc o ye n ka baara fana n ka baara principal yɛrɛ dɔ fana y'o ye i ma waaw félicitations voilà bolola baara ka ɲi voilà donc ni tɛ studio kɔnɔna na i bɛ ka menuisier kɛ voilà ni tɛ studio kɔnɔna mais i tun bɛ fɛ n'i nana wariba sɔrɔ i bɛna atelier de dayɛlɛ voilà n bɛna atelier baro dayɛlɛ i ma gouvernement mɔgɔw bɛ na n'u ka baara ye i n'a fɔ Europe ninnu Faransi ni Amérique ninnu na n'u ka baara ye parce que ni tɔgɔba b'i la diyagoya b'i sɛgɛrɛ quoi o ye tiɲɛ ye mais n'i ka baara fana ka ɲi o b'i sɛgɛrɛ n'i y'o atelier dayɛlɛ sisan hakilina wɛrɛ jumɛnw de bɛ Mackenzie la de ne bɛ fɛ Mackenzie k'o yɔrɔnin de fɔ an ye a ka hakilina bɛɛ fɔ an ye bi fɛn fɛn bɛ Mackenzie ko la a k'a bɛɛ fɔ i ka kuma fana ɲana mais an bɛ caman de fɔ parce que hakilina bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ parce que diɲɛ ma don o don mɔgɔ ni hakilina kura de bɛ wuli o ye tiɲɛ mais fɛn dɔ bɛ k'i kunkolo la depuis i m'a fɔ musique a diyara i ye c'est comme tu as la musique dans la peau quoi a diyara i ye depuis fitinin i wulila i y'a ye n bɛ fɛ ka nin de kɛ voilà donc n bɛ fɛ ka nin de kɛ a bɛ comme sisan ni ne ye nin wari sɔrɔ n bɛ na nin de kɛ o bɛ mɔgɔ la o donc i ka projet d'avenir n'i ma a classer
n'i ko k'i b'i fila la dɔrɔn yɔrɔ dɔw bɛ a tɛ voilà ima bon comme fɛnɛ fɛn dɔw fɛnɛ bɛ yen mais ni ko ma ɲɛfɔ sisan mɔgɔ tɛ n'a faamuya mɔgɔ tɛ n'a faamu quoi mais a tɛ ɲɛ an b'a ɲɛfɔ parce que an k'a bɛɛ to ala bolo hakilina mɛnna quoi bon donc mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ b'a la parce que ɲɛ bɛ kabakolow la kabakolow bɛ la fili n t'a dɔn n'i b'a kalama awɔ kabakolo o bɛ la fili awɔ bon donc mais n bɛ ka fɛ ka na ni projet dɔw la quoi mais n bɛ ka ɲini a mɛnna n bɛ ka projet ɲini kunkolo la n ma ɲɛ sɔrɔ a la kosɛbɛ quoi ah bon mais n bɛ ka ɲini dɛ awɔ parce que n bɛ fɛ ka kɛ bagan balo sugu dɔ de donc o ye n bɛ fɛ ka création kɛ kabakolo la mais nin kuma bɛ ka fɔ mɔgɔw bɛ se ka fɔ est ce que ni kunkolo dafalen don mais u bɛna dɔn don min na ko a kunkolo dafalen don o y'a sɔrɔ n ka kabakolo fɛnw ka cɛ mɔgɔw bɛ ka taa a bɔrɔ san wariba la transformation voilà bon n bɛ usine fana dayɛlɛ parce que o bɛ n hakili la quoi awɔ mɔgɔ o ye n yɛrɛ ka laɲini awɔ voilà donc n b'o ko de jateminɛ ala k'o nɔgɔya ami donc ni ala ye se di Mackenzie ma a bɛna kabakolo voilà k'a bayɛlɛma k'a kɛ baganw ka dumuni fɛn voilà ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala ka wariw nɔgɔya ami wariko nɔgɔya wari caman bi sɔrɔ an ka taa dɔrɔn baro kɛnɛ de don bi an filɛbagaw i ka fanu u ti min dɔn Mackenzie ko la u bɛ fɛ de Mackenzie k'o de fɔ u ɲɛna bi parce que fɛnnin dɔw bɛ yen nɔ u t'o dɔn Mackenzie ko la Mackenzie mais fɛn dɔw bɛ yen an t'o dɔn ne yɛrɛ t'o dɔn Mackenzie i furulen don a den joli b'i bolo bon i kɔni ko n furulen don vraiment n furula ala ka furu ni si bɛɛ amina rabi mais dɔw yɛrɛ bɛ ta dɛ caman awɔ hali n filɛbaga minnu ɲɛ bɛ n na hali ni ɲɛ bɔra dɔ fɛ a muso ɲumanninw na n na dɔ ta awɔ Mackenzie d'accord i jija i kana tɛmɛ 4 kan sinon a bɛ kɛ bobokɛ ta si yɛrɛ bobokɛ ta kɛra cogo di o b'a ta fo 6 de muso 6 de bɛ bobokɛ bolo ale ta laban a na taa na o bɛ sɔn ka kɛ dɛ bobo ka muso ko ka bon cogo min Mackenzie an ka taa fɛ i ka dɔnkili ko ala tu dis quoi il faut me rappeler faso bɛ kasi la ala dɛmɛ de don faso bɛ kasi la an bɛ yɔrɔ min na ko bi faso bɛ kasi la dɛ o ye tiɲɛ Mackenzie faso bɛ kasi la an bɛ yɔrɔ min na bi faso bɛ kasi la faso bɛ kasi la sisan i ka nin dɔnkili c'est très bien placé ici ka wele kan yɛrɛ di ani fasoden bɛɛ lajɛlen ma walasa an ka prise de conscience kɛ voilà i ka dɔnkili an ka taa fɛ faso bɛ kasi la faso Mali bɛ kasi la Mali faso bɛ kasi la faso bɛ kasi la faso Mali bɛ kasi la Mali faso bɛ kasi la ala dɛmɛ masa min ye ala b'a ka jɔn sɔn a b'a ka jɔn jɛn ala dɛmɛ masa min ye ka dunuya da ka adamadenw da kabini Modibo minɛ na Mali bi yɔliyɔli la kabini Modibo Keita minɛ na fama bi ɲɔkɔnle b'o la yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔ fama bi ɲɔkɔnle b'o la hakilina ɲuman ti sɔrɔ fama jugu la fɔ ni ala y'an dɛmɛ hakilina ɲuman ti sɔrɔ fama jugu la fɔ ni ala y'an dɛmɛ e masa Keita caman bi jamana kunkan ko kuma fɔ k'u bi jamana jɔ masa Keita olu kɛra jamana janfabagaw dɔ ye bi masa Keita maliyɛndenw kɔnɔfɔ ɲɔgɔn bɛ min masa Keita fasodenw kɔnɔfɔ ɲɔgɔn bɛ min masa Keita fantanninw kɔnɔfɔ ɲɔgɔn bɛ min masa Keita faso Mali bi kasi la a ko masa Keita
a ko fɛn bɛ min fɛ bi e kɛra dugaden faama ala de bɛ dugaden dɔn ko fɛn tɛ min fɛ bi k'e kɛra dangaden faama ala de bɛ dangaden dɔn okɔli kalankow la bɛɛ bɛ kasi la kɔrɔ yanfan kɛlɛkow la bɛɛ bɛ kasi la faso bɛ kasi la faso mali bɛ kasi la mali faso bɛ kasi la. Bravo. Faso bɛ kasi la. Ouais, faso bɛ kasi la. Faso bɛ kasi la. Ala ka Mali dɛmɛ. Amina rabi. Ala ka Mali dɛmɛ. Ami. Sisan Mackenzie. I ka ni faso bɛ kasi la. Nin jara mais ni i ni idée ninnu sɔrɔ cogo di ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka faso i ka ni dɔnkili il faut que i k'a bɔ ni wagati in yɛrɛ y'a bɔ kuma de k'a lancer kosɛbɛ kosɛbɛ. Ouais. Pour que mɔgɔw ka sensibiliser. O tiɲɛ. K'a daminɛ faamaw na fo sanfɛ fo duguma. Voilà. An bɛɛ lajɛlen ka sensibiliser. Ouais. Dɔnkili in jara. Maintenant sisan i bɛ se ka conseil jumɛn de di i ka fanu ani Mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen. Bon ne bɛ se ka ladilikan min di mɔgɔw ma ani n ka fanu ma ani maliyɛn den bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Faransi Amérique ani Europe ninnu na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan vraiment jamana bɛ cogo min na sisan vraiment a kɛlen don kabako ye quoi Mali kɛlen don kabako ye Mali yɛrɛ filɛ nin ye cogo min na sisan Ala de b'an bɔ n'o tɛ Mali sanama ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ an bɛ don min na ko bi kɔni i kɔni i da mɛn kana sunɔgɔ cogo di parce que jamana filɛ nin a tɛ bolo kelen na san wa a bɛ limi laban na voilà segu dɔ wa a bɛ limi laban n'i yɛrɛ y'a jateminɛ yɛrɛ est ce que a tɛ fɛ ka bɔn a kana bɔn dɛ o t'an ka ala deli o mais fo ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen f'u ka ɲɔgɔn faamu ni faamako ɲuman ye awɔ an ka dugawu kɛ o ka ɲɔgɔn faamuya voilà bon donc ni jama bɛ yɔrɔ min na ni jama bɛɛ ko min ɲɛmɔgɔw ka sɔn o ma dɔrɔn i ma parce que n'i y'a mɛn jama de don o ye tiɲɛ n'i y'a mɛn dudenw don dudenw don jamana ko nin ma nɔgɔn quoi ma parce que hali n'i y'a ye faso bɛ kasi la a dɔnkili dara dɔwɛrɛ tɛ ne taara Sevare de o Sevare k'an to yen kabini 15 heures kɛlɛ dɔ de daminɛra fo 23 heures o kɛra ne yɛrɛ ɲana ye dɔnkili nacogo de filɛ nin waaw i ma bon donc ni ɲɛmɔgɔ kɔni b'a lajɛ kɔni u ka bɛn kɔni walasa Mali kɔni ka se ka bɔ tan n'o tɛ fasodenw an filɛ nin don min na ko bi an yɛrɛ bɛ ŋana wulu ko sara la artistes yɛrɛ coronavirus fara artistes bɛ ko wɛrɛ ni gbangban kan a ma nɔgɔ i ma e b'a dɔn artistes kɔni artistes ka ca donc u balo fana de b'u ta la bon n'a fɔra ko fɛnw tɛ sigi artistes filɛ nin yɔrɔ min na nin u laban u na sonyali kɛ dɛ a tɛ se o ma nin bɛɛ bɛ ban coronavirus bɛ ban Mali bɛ basigi ka se ka nɔ kɔrɔ la artistes b'u ta sɔrɔ hali animatrices yɛrɛ b'u ta sɔrɔ n'o tɛ n'u ma kɛ de an sɛgɛnnen don dɛ donc mais i ma conseil fɛ i ka fanu i ka conseil jumɛn de bɛ di u ma parce que sisan musique ko la a ma nɔgɔ Mali musique ko ma nɔgɔ i b'o kalama yɔrɔ Mackenzie non m'o kalama clashiw bɛ yen nɛniw bɛ yen rivalité bɛ yen quoi en quelque sorte sinaya bɛ musique la i bɛ se ka ladilikan jumɛn de di parce que an bɛ ni mɔgɔ dɔ bɛ yen o bɛ Mackenzie ka dɔnkili lamɛn dɔnkili dɔw bɛ yen o bɛ lamɛn a bɛ se ka dɔ bɛ yen e ka di ne ye ne b'i ka vesti ɲɔgɔn n bɛ taa ni ɲɔgɔn san ni c'est bien maintenant ni e ye style sugu dɔ k'i la dɔrɔn i ka faniw b'o imiter yɔrɔ o bɛ na ni tiɲɛni ye o tiɲɛ donc i bɛ se ka o lancer kɔnɔna i bɛ se ka ladilikan jumɛn de di denmisɛnninw ma genre u ka sira ɲuman ta wa u kana sira ɲuman ta de bon ne kɔni bɛ min ɲɛfɔ denmisɛnninw ɲɛna ko yego ye fɔko ban o ye tiɲɛ don kelen fa tɛ wuli o kɛ doso ye voilà est ce que y'a faamu awɔ rappeurs filɛ nin u kun n'u ta rappeurs ninnu fɛ quoi parce que u ɲɛ bɛ rappeurs caman na a dɔw bɛ ko sugu dɔw kɛ a b'u ye n bɛ taa awɔ mais sisan i ka ladilikan i bɛ taa ladilikan ye directement quoi non n bɛ nale o parce que ni kuma ma ɲɛfɔ u na u t'a faamu Mackenzie ka fan ayo tumajo caman bɛ Mackenzie i bɛ clipw lajɛ télé la i bɛ fana bɛ musique dɔw lamɛn radio ni fɛnw na
mais n'a fɔra Mackenzie bɛ baara kɛ b'a fɔ ko galon parce que n'a tun fɔra ko Mackenzie menuisier ne yɛrɛ tun tɛ sɔn koyi voilà parce que mɛn dan ye mɛn tigila ye mais ne bɛ min fɔ fanu kɔni ɲɛna ani mɔgɔ bɛ yen nɔ ko aw bɛ rappel wɛrɛw lamɛn c'est ça manamana ko ninnu a y'o dabila parce que manamana ko ni kulankulunkɛ ninnu i b'o minnu kɛ i t'a kɛ mɔgɔ la i b'a k'i yɛrɛ de la parce que e ka hadamadenya y'i yɛrɛ de a bila hakili la e filɛ nin ye e fa tun ye denmisɛnnin de i fa o tun ye denmisɛnnin de ye o de tun bɛ taa kuma bɛɛ ko mama ka fila di fila nana dɛsɛ a ko 20 dɛsɛra ko 100 dɛsɛra don la fa de y'i sigi k'i miiri dɔɔni a ko fa ta ba ta yɛrɛ t'a dɔn ɲɔgɔn tɛ bon i bɛ tila k'a jateminɛ a ka ɲɛfɔ denmisɛnninw ɲɛna fa y'i jira ka baara kɛ cogo min na a ye jiraja aw yɛrɛ la ten an rapport filɛ an ta ye waati yɛrɛ n'a y'a ta an fɛ dɔrɔn a b'a ka diɲɛnatigɛ la nɔgɔ voilà donc ne ka kangaridaga kɔni ye min ye a ye fanu a kɛra mɔgɔ ka fani i bɛ ne fɛ o i tɛ ne fɛ o i bɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ o i tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ o a y'aw jiraja aw yɛrɛ la a y'aw lamɛn a bɛ dɔnkilida fɛ a y'o lamɛn mais a y'a hakili to aw yɛrɛ la o de b'a to aw bɛ lafiya diɲɛ kɔnɔ n'o tɛ n'i tɛ kɛ manamana ko ye nka i bɛ kɛ faden sago ye i ma ye ala kana an si kɛ faden sago ye voilà Mackenzie ko a ka filɛlibagaw ma u ka fataw bataw yɛrɛ ta de ɲɔgɔn tɛ voilà bɛɛ ka baara kɛ o de ni bɛɛ baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la o de b'i nafa o de b'i nafa voilà ni kolankolokɛ ye voilà Mackenzie i ni mɔgɔw ye i ni artiste wɛrɛw ye featuring kɛ bon ni artiste ma featuring kɛ fɔlɔ parce que musique filɛ nin dɔɔni voilà ne bɛ jateminɛ bɛ musique la dɔɔni parce que ne ni bɛɛ tɛ girin ka dɔnkili da o ye tiɲɛ o ka ɲi yɛrɛ de parce que ne dala kan ne b'a dɔn min b'a la quoi Mackenzie bi tɛ quoi don dɔ bɛ se koro de bɛna ale quoi mais mɔgɔ minnu bɛ ka ne lajɛ ani n bɛ ka kuma fɔ u t'a dɔn mais ne yɛrɛ de b'a dɔn parce que ne yɛrɛ b'a dɔn ne kan ka na cogo min na ne ɲɛ m'o la quoi donc n'i ye dɔnkili da mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye n'a taara yala k'i tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ fan o fan o kelen de don donc ne ma tɛ dɔnkili la mɔgɔ fɛ dɛ n b'a dabɔ dɔnkililaw fana bɛɛ ka di n ye wa n bɛna dɔnkili da dɔnkilila dɔw fɛ mais yanni n ka dɔnkili da fɛ n bɛ jateminɛ de kɛ n tɛ dɔnkili da bɛɛ fɛ dɛ n b'a jateminɛ de voilà o kɛ nin diyara n ye maintenant i bɛ se ka ladilikan jumɛn de di walasa komi an sera an ka émission kuncɛ yɔrɔ la i ka ladilikan laban i bɛ se k'o fɔ an ye ok donc n kɔni bɛ ladilikan min di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma ani i ka folikan n ka folikan jamana bɛ cogo min na vraiment jamana ma nɔgɔn a ma nɔgɔn an ka dugawu kɛ an yɛrɛ ka dugawu kɛ Mali ye ala k'an bɔ a bɔra ɲuman fɛ amina yarabi i ma ala ka Mali nin suma amina fɛn fɛn de bɛna ni Mali nin sumali ala k'o kɛ amina yarabi amina donc o y'an ka ala deli ani n bɛ n ka fanu bɛɛ lajɛlen fo i ma o diyara n ye n bɛ n ka fanu bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen b'a mɛn voilà ani n dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen b'a mɛn voilà n dɛmɛbagaw Fazi i n'a fɔ Favert Fazi ale filɛ nin ye vraiment ale bɛ n dɛmɛ ale bɛ n dɛmɛ ni n sera heure la ni n sera yen a bɛ wari cɛ ka diyan ala ka kanu to n bɛ Mula fana dɛmɛ Tahiri Mula donc ale fana y'an ka joba dɔ ye foli fana bɛ d'ale ma ani Binta Jani Semega i ma ye n b'ale fana fo kosɛbɛ ale fana ye dɛmɛbaga dɔ ye tisa a tɛ ban wa donc fanu voilà n bɛ foli di fanu bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ si u kana dimi quoi bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ quoi ani Mɛnganisɛ Bugari ala ka Bugari n'o y'o denmisɛnnin fatɔ ale man ɲi dɛ denmisɛnnin fatɔ awɔ ale ye fatɔ de mais n'a ye ka mobili dilan kabako don ale de bɛ ne ka mobili dilan ka diyan n tɛ foyi san donc n bɛ foli di ale fana ma an bɛ taa n'an ka mobili ye a fɛ yen mécanicien fatɔ n'a b'i problème t'a la ok voilà ok merci beaucoup Mackenzie i nana an ka wele jaabi o diyara an ye an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an bɔra k'a ka artiste lamɛn n'o ye Mackenzie ye a tɔgɔ yɛrɛ a y'a tɔgɔ yɛrɛ fɔ an ye n'o ye Makan Tarawele ye Makan Tarawele y'a ka musiquew fɔ an ye a y'a ka projets fana fɔ an ɲɛna sisan an b'a fɔ a ye an bɛ jɛ ka dugawu k'a ye ala ka se di an ni Mackenzie ma a ka se k'a ka projets bɛɛ réaliser ala ka jamana sumaya an b'a fɔ a ye a ka bɛn diɲɛ waati wɛrɛ